Sɛtanburukalo tile 22 san 1960, sɛtanburukalo tile 22 san 2023, an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 63nan ɲɛnamayara an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ bi sɛtanburukalo tile 22 san 2023. Ka kɛɲɛ ni jamana bɛ lahalaya min na, an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye, ale y'a laɲini ko ɲinan 22 sɛtanburu ko a ka laɲɛnamaya dibi o la, k'a sababuya kɛ binkanni wale min ni a taara k'an ka finitigilakaw ni finitigi gansan maaw ni ka olu sɛgɛrɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Tɔnbɔkutu bato o kɔni banbagaciwale tigilamaw ye binkanni wale ta k'a sɛgɛrɛ, a kɛra sababu ye ka finitigi gansan caman ni ka olu bɔnɛ u ni na, finitigilaka dɔw fɛnɛ bɔnɛna u ni na, maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ olu tununna, olu yɛrɛ a ma dɔn fɔlɔ, dɔw yɛrɛ sara walima dɔw olu balolen don. An ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita, a ye jamana ni k'a bila tile 3 dusuma kasa la. A ka fɔ la ko jani wari ka don 22 sɛtanburu la ni ka ale ɲɛnamaya, ko ka o wari ta ka dɛmɛ don kɔrɔnya fanfɛla maaw ma, binkanni wale taara ka maa minnu ni ka olu sɛgɛrɛ, o de y'a kɛ ɲinan 22 sɛtanburu ale ma ɲɛnamaya a ɲɛnamaya cogo la. Sɔgɔmada fɛ kolonɛli Asimi Goyita a n'a ka maaw u ye yirifura ni ka o bila an ka place de l'indépendance o yɔrɔ la, ka taasibila kɛ ni ka taa an ka jamana ale yɔrɔ la. Waati kɔnɔna la kolonɛli Asimi Goyita n'a ka maaw kɔni tun bɛ génie militaire o kɔnɔna la min ni u ye défilé mankanma ni ka o kɛ yen nɔ. O n'a ta bɛɛ maliyɛndenw kɔni bɔra ni ka na boulevard de l'indépendance ale la ka na u ka nisɔndiya dɔɔni ni ka o yira. Motariw olu bɔra ni ka u ka nisɔndiya yira, sotigiw fana ye dɔ kɛ ka taga se donsow olu ma, bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya yira, finitigiw fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Kolonɛli Asimi Goyita ale kɔni tilala wagati min na, a ka maaw u ye ale bilasira, a taara, nka maa tɔw kɔni olu tora boulevard de l'indépendance la ni o y'an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta yɔrɔ ye. O de la sa an bɛ dugawu kɛ halisa an ka jamana Ala ka basigi la na ale kɔnɔna la, san caman caman Ala ka o yira n na, yarabi san wɛrɛ k'a sɔrɔ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ba Maliba ale ta ye. Ala k'an ka finitigilakaw Ala k'olu kisi, jamana in Ala k'a kisi a jugu olu tɔɔrɔ ma. O kuma la sa Mali kunnafoni jabarani cakɛlaw kɔni wulila ni ka na kunnafoniya dama dama mun ɲini ka o da aw tulo kan, o de tun ye aw k'an bɛn don wɛrɛ.